Aywa Mali Kunnafoni TV kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka taa se f'aw sigiyɔrɔ la ni ye aw ka jamukan sigilen jamukan musoya min bɛ chaque semaine ka to ka aw ladɔnniya ka to ka information di aw ma musoya kun kan fɛn min bɛ musoya kɔnɔ aw ka se k'o dɔn o ye mercredi Mali Kunnafoni TV.net sanfɛ à partir de 18h. Ok bi ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo bi la Diamant Noire Fimani Kale ale n'a ka sourire muso cɛsirilen ba don mais mi kuma tɛ ŋ'a yɛrɛ la a b'a yɛrɛ expliquer aw ɲɛna fɛn min b'a bolo bi ka yira anw na musoya hukumu kɔnɔna la a bɛ n'o fana expliquer an ɲɛna madame ça va? Ça va alhamdulillah. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ n na. Bienvenue. Merci. Si. San'an ka tɛmɛ i b'i tɔgɔ i jamu ani i sigilen bɛ yɔrɔ min na i b'o ɲɛfɔ an lajɛbagaw ɲɛna. Ok ne ye Basitan madame Kani Basitan Jalo ye ne sigilen bɛ n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ sisan Musabugu ma sinon n wolola Kulikoro ka mɔgɔ ye ka n ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ mais Ala ye n sigiyɔrɔ bɛn Bamako Musabugu ma voilà. D'accord. Donc actuellement i sigilen bɛ Musabugu de. Ok o faamuna madame Kani Basitan Jalo Basitan e bɛ mun yɛrɛ de kɛ i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la? Ne ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna n y'a décidé ka don restauration cuisine and pâtisserie domaine de la. Donc an ka domaine ye cuisine and pâtisserie de ye n bɛ dumuni dilanw kɛ n bɛ gâteau dilanw kɛ bon mariage ninnu senfɛ cérémonie ninnu senfɛ n bɛ prestation de service kɛ i n'a fɔ hôtesse ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman caman. Ok d'accord e kelen de bɛ nin bɛɛ kɛ e ma dɔn i cɛsiri da ye. D'accord o faamuna komi jamukan yɛrɛ tɔgɔ ko musoya san'an ka taa ɲɛfɛ d'abord i bɛ a expliquer an ɲɛna e yɛrɛ fɛ i fɛ dɛ parce que bɛɛ fɛla de bɛ baara kɛ ni yɛrɛ e yɛrɛ fɛ musoya ye mun de? Bon madame n'i ko musoya je peux dire que fɛn bɛɛ de b'o kɔnɔ. Exactement. Être femme même o ye fɛn koba de ye Ala ti fɛn min di bɛɛ ma donc n'Ala y'i dan k'i kɛ musoya a ye koba de k'i ye kolankolon tɛ quoi musoya ye fɛnba de ye fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ de bɛ se ka sɔrɔ a la avantage bɛɛ de b'an bolo mais donc Ala de y'an ladiya quoi musoya je vais dire que fɛn bɛɛ de b'ale ale kɔni diya dan de don fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ. D'accord ale faamuna donc i ye baara minnu fɔ sisan nɔ cuisine pâtisserie i bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ mun ne ye nin baara in kanu don i la mun de nana ni nin hakilina ye ou bien ne ka baara in c'est pas que genre baara ko dɛsɛ soit fɛn wɛrɛ ye n don a la mais n ta in kɛra n y'a kanu parce que n b'a ye baara min fana don d'abord rarement i b'a ye ko musow de bɛ ka pâtisserie kɛ i b'a ye musow bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ cuisine kɛ cuisinières bɛ yen nɔ a ka ca mais pâtisserie domaine kɔnɔna na rarement i bɛ musow ye a la d'abord o y'a diya n ye parce que musow ka dɔgɔn fɛn min na a ka di ne ka se ka olu de kɛ o fɔlɔ o y'a diya n ye o kɔfɛ fana bon fɛn caman b'a la n delila ka muso dɔ fana ye pâtissière depuis n y'a ka ko diyara n ye ne tun ye centrale kita formatrice dɔ ye Nafi Isatou Jalo ale ye a miniji dɔgɔya ale fana ye a kanu donna kosɛbɛ voilà. Ok an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na e y'i da tu fɛn dɔ la sisan nɔ Santrawa Keyita e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Santrawa Keyita kan parce que fɛn min don a fɛnɛ ye musow dɛmɛ kosɛbɛ. Si a ye musow dɛmɛ a ye ne yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ parce que ne nana Santrawa Keyita la ka na formation kɛ pour 3 semaines o kɛra vacances kɔnɔna na formation à la carte c'est lors de ça que n yɛrɛ n ye baara in kanu kosɛbɛ parce que n'i ye muso ninnu ye Santrawa Keyita muso cɛsirilen ninnu u bɛɛ de baarakɛlaw u cɛsirilen courage b'u la u bɛ denmisɛnninw la encourager après ça ne ye école pâtisserie dɔ de choisi ko n bɛ taa kalan kɛ yen mais a da ka ca a sara ka ca trop donc ni fɛn ka di n y'a ɲɛɲini n y'a ɲɛ sɔrɔ ko Santrawa Keyita mɔgɔw bɛ musow former olu kɔni jamana ka dɛmɛ de don musow dɛmɛ de don ka ɲɛsin musow ma o kama nana centre la n ye formation kɛ yen nɔ u ye n dɛmɛ fana parce que n tun kan ka wari min bɔ yan fɛ hali o kilancɛ n m'o bɔ centre la donc je peux dire que dɛmɛba de don musow yɔrɔ la donc voilà. D'accord o faamuna kosɛbɛ halisa Santrawa Keyita Ala ka taa ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan sisan
ye formation kɛ Sandra Wakita la ka se ka ni fɛn entame yɛrɛ bi mais e bɛ baara in kɔnɔ bi i dɔnnen don a la i b'a kɛ kosɛbɛ i b'a kɛ mini i ka so wa walima i bɛ baara de kɛ passer la o bɛ yɛrɛ tɔgɔ la passer de dayɛlɛlen do i bolo. Bon ne bɛ nin baara in kɛ n dɔnnen don a la dɔɔni kosɛbɛ kosɛbɛ tɛ n bɛ baara in kɛ fana n tɛ a kɛ la pâtisserie la i n'a fɔ mɔgɔ bolo n delilen don k'o kɛ n delila ka olu kɛ ka tɛmɛ mais n'i ye muso ye u b'a fɔ de i bɛ taa pâtisserie la cɛ de ye e ka chef ye donc cɛw de b'e coiffer heure bɛɛ cɛw de ye chef pâtissier ye i ka baara de bɛ kɛ minɛnɔgɔ ta ka di yan nin taga nin ko ka na taga nin kɛ tan c'est des trucs j'ai pas aimé o kama n y'a décidé k'a ɲɛɲini n yɛrɛ ye ka n débrouiller o baara ninnu na ka sɔrɔ ka fond dɔɔni collecter ka n yɛrɛ ka matériel ɲini n bɛ n ka baara n bɛ k'a kɛ n ka so de sisan n bɛ k'a kɛ n ka so bon n tɛ k'a kɛ n ka so ko parce que so baara de ka di n ye n tɛ k'a kɛ n ka so ko parce que kɛnɛmana baara de man di n ye soit n tɛ k'a sɔrɔ de n bɛ k'a kɛ n yɛrɛ ka so sisan parce que a ka di n ye dans les jours à venir k'a kɛ kɛnɛma ka pâtisserie dayɛlɛ ka baara kɛ n yɛrɛ ye ni muso n ka se ka muso wɛrɛw dɛmɛ k'u fara n yɛrɛ kan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dans les jours à venir bien sûr donc n tɛ mɔgɔ bɔla bolo baara la sisan nɔ ban tɛ kafa ninnu tɛ mais a ka di n ye n ka musoya kama a ka di n ye ka koba de kɛ n yɛrɛ ye fo a ka fɔ ko muso baara kɛ nɔ de ye nin ye muso bolo nɔ de ye nin ye donc ni bɛ mɔgɔ bolo baara la o tun tɛ n to yen n k'olu kɛ quoi n tun tɛ n sago kɛ gâteau la komi a ka di n ye cogo min muso a ye nin lamɛn an ka mun bɔ an yɛrɛ la koyi ok sisan e bɛ fɛ k'a yira de i y'a yira yɛrɛ ka ban fɛn bɛ se ka kɛ pâtisserie la a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ so donc i bɛ gâteau sugu bɛɛ dilan i ka so mais e bɛ ka nin baara in kɛ so an dun b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw b'a kɛ pâtisserie de la commande bɛɛ bɛ passer pâtisserie de la e ye gɛlɛya jumɛn yɛrɛ de sɔrɔ i ka baara in kɔnɔna la du début jusqu'à nos jours. Bon gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que n'i bɛ ka baara kɛ surtout so kɔnɔ pâtisserie fɛn ninnu produit minnu don a kan ka exposer de pour que mɔgɔw ko a dɔn ko a bɛ yen nɔ maintenant n bɛ ka essayer ka réseaux sociaux de ta ka baara kɛ ni o ye fɔlɔ n mana mun produit minnu dilan n b'olu photo ta k'a publier mais n bɛ fɛn dilan dɔrɔn de sur commande mariage gâteau anniversaire gâteau n b'olu dilan sur commande de komi n yɛrɛ b'a ye o marché ma bon ten ka se o bɛɛ ma kuma dɔw la n ye n sigi ka miiri don dɔ la n bɛ se ka mun de kɛ n ka temps libre ninnu kɔnɔna na donc n commencera n bɛ madeleine dilan ka étiquette k'a la entreprise tɔgɔ n y'a dan fa la Fleur Délice donc n b'o o étiquette nɔrɔ a la ka yala boutiques la ani supermarché la n bɛ nin d'u ma k'a wari minɛ dɔɔni dɔɔni wagati min na gâteau marché ninnu tɛ n bolo baara tɛ n bolo n bɛ o temps ninnu kɛ o la pour que n kana kɛ so kɔnɔ ten tɔ ten mais donc a ma nɔgɔn i bɛ so kɔnɔ hali n'i ko bi courage bɛ n na n ka production caya pour que ni commande kɛra des fois i b'a dilan a bɛ une semaine kɛ frigo kɔnɔ mɔgɔw t'a ye tant que mɔgɔw t'a ye pâtisserie produit ye fɛn min tant que mɔgɔw t'a ye a nege tɛ u minɛ donc n'a b'i bolo so kɔnɔ a ma nɔgɔn quoi. ok d'accord o faamuna kosɛbɛ donc baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ o kɔfɛ fɛnɛ alhamdulilayi nafa bɛ sɔrɔ baara nin kɔnɔna la baara in daminɛ ni bi cɛ e ye nafa jumɛn de sɔrɔ a la. Ah bon n ye nafa caman caman sɔrɔ a la hali y'a da i bɛ gâteau dilan i denw b'a dun c'est ça o ye nafa ba de ye t'a ye mɔgɔ bolo quand même k'a nege minɛ en plus mes enfants u sɔnnen bɛ n ye parce que u b'a fɔ ko an ba bɛ gâteau dilan de kɛ o mana taa école la n denmusonin yɛrɛ b'a fɔ ko ale kɛra u ka école star de parce que ba bɛ anniversaire gâteau ni mariage gâteau dilan donc o yɛrɛ gansan o ye nafa dɔ ye min bɛ fa fɔlɔ voilà en dehors de ça n sœur ka mariage bɛ kɛ ne yɛrɛ b'a mariage gâteau dilan n yɛrɛ ka anniversaire mariage bɛ kɛ n b'a gâteau dilan n dɔgɔninw ka mariage bɛ kɛ n b'o mariage anniversaire gâteau dilan ma million sɔrɔ a la ma milliard sɔrɔ a la fɔlɔ mais olu yɛrɛ gansan d'abord u bɛ caman u bɛ n bɔ quoi u bɛ caman caman kɛ fɔlɔ voilà inchallah i hakili bɛ fɛn fɛn la million ni milliard a bɛɛ bɛ sɔrɔ a la yarabi ça i bɛ courage de ta inchallah voilà sisan nɔ dans les jours à venir e b'i yɛrɛ ye cogo di baara in kɔnɔna la san caman caman tɛmɛnen kɔfɛ. ok bon dans les jours à venir ni ɲɛ bɛ n yɛrɛ la de yɔrɔba dɔ tigi pâtisserie restaurant ba dɔ tigi min bɛ yen nɔ ko a bɛ muso minnu bɛ yen musomanin minnu bɛ yen nɔ u tɛ fɛn na parce que kalanbaliya tɛ mɔgɔ tiɲɛ hali n'i ma kalan
bɛ se ka dɔ kɛ. On n'a pas besoin ka kalanba kɛ pour être pâtissière ni cuisinière. Donc a ka di n ye, ɲɛ bɛ n yɛrɛ la dans les jours à venir restaurant ba dɔ ou bien pâtisserie ba dɔ tigi min bɛ musomaninw former k'u former ka sɔrɔ u ma musaka ba bɔ, nafoloba ma f'u ye min bɛ u dɛsɛ ka formation in kɛ pour que bɛɛ ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ, muso bɛɛ ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ. Musoya ka bon sokɔnɔsigi ma quoi. M'a faamu. Donc n ka rêve ye olu ye. Ok, d'accord. Donc en un mot ni bɛna f'i ka projet. Voilà, halisa Ala ka projet bɛɛ lajɛlen réaliser. Mais e bɛ baara in kɛ i ka so, mɔgɔw de b'i bolo minnu b'i dɛmɛ walima i kelen de bɛ baara in kɛ? Bon, mɔgɔ tɛ n bolo mɔgɔ min bɛ n dɛmɛ, n dɔgɔnin cɛmannin de bɛ n fɛ yen. Ale yɛrɛ école de don mais a ka temps libre kɔnɔ n y'a dege fɛn caman caman na, donc ale de bɛ n dɛmɛ ka caman caman kɛ. Sinon dire que mɔgɔ talen de bɛ n bolo autre la non. N kelen de b'a bɛɛ kɛ. N kelen de b'a bɛɛ kɛ, mais ale kɔni ale bɛ n dɛmɛ, ale bɛ n épaule kosɛbɛ, n dɔgɔnin cɛmannin. Voilà. Ok, d'accord. Basta, vu que i bɛ baara min kɔnɔ an bɛ cɛw de yala ka caya, malgré que cuisine ye musow ka fɛn ye, mais du côté pâtisserie an bɛ cɛw de y'a kɔnɔ ka caya. K'a fɔ fɛnɛ baara in k'a bɛ se ka bɔ pâtisserie la ka taa n'a ye fo so k'a dilan so k'a ban ka taa n'a ye cérémonie la, o ɲɔgɔn ka dɔgɔ. Mais i sera k'i cɛsiri k'o kɛ k'o yira ne ni ɲɔgɔnnaw caman na. Conseil jumɛn de b'e bolo k'a lase jeune fille dɔrɔn tɛ, même les femmes au foyer, conseil jumɛn de b'e bolo k'a lase musow ma? Ni ɲininkali in diyara n ye trop parce que a ka di n ye ka conseil di musow ma, mais k'u sɔrɔ ka kuma u fɛ a ma nɔgɔn, ka gɛlɛn. Donc n b'i fo o la kosɛbɛ kosɛbɛ. N diyara n ye. N bɛ min fɔ musow ɲɛna, musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ, musoya tɛ handicap ye. Cɛw mana aw hinɛ minɛ, cɛw mana an hinɛ minɛ parce que ne yɛrɛ ye muso ye ko i ye muso de ye, n t'i bila nin na, n t'i bila nin na, a fɔ ko ayi i ni ne bɛɛ de ye kelen, ani cɛw bɛɛ de ye kelen. Cɛw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an bɛ se ka kɛ, ni min bɛ cɛw la o ni kelen de bɛ anw na. Donc du coup n b'a fɔ musow ɲɛna a ye courage ta, a ye courage ta, a ye courage ta. Baara lankolon tɛ yen, mɔgɔ lankolon de bɛ yen. I mana kɛ diɲɛ baara o baara kɛbaga ye, n'i y'a kanu k'a décider k'i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la, i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Ni Ala yɛrɛ ka dɛmɛ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Donc n b'a fɔ musow ɲɛna ka courage ta kosɛbɛ parce que diɲɛlatigɛ ma nɔgɔn tuguni, mɔgɔ tɛ se mɔgɔ kɔrɔ, hali furuw la ɲɔgɔn dɛmɛ ka fisa. Muso denmisɛnninw n cɛ ka ɲi, n bɛ n pari tututu, o si tɛ baara sa, bɛɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ. Voilà, o dɔrɔn de bɛ mɔgɔ libérer, o dɔrɔn de bɛ baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ libérer. Voilà, n ye Madame Kane ka kuma faamu. Madame Kane y'a yira de sisan nɔ k'a fɔ ne balimamuso ko sigi tɛ mɔgɔ sɔn. Muso i mana kɛ cogo o cogo, wuli i bɛ se ka ko dɔ kɛ, i kalanna i bɛ se ka ko dɔ kɛ, i ma kalan i bɛ se ka ko dɔ kɛ. N'i kɔni sera ka bolo yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la, i bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na, o ka fisa muso ma don o don k'i sigi puwa kɛmɛ di yan dɛ, bebe tan di yan dɛ, a b'a di ma mais don dɔ bɛ na a t'i laban. N'i ye Madame Kane wele ka nin kɛ bi, bɛɛ b'i cɛ fɛ. A y'a yira de k'a bɛ Monsieur Kane dɛmɛ k'a ka baara kɛ ka mɔnɛ bɔ a yɛrɛ la, hali ni ye ni sigicogo ye sisan nɔ, i b'a dɔn ko vraiment ko baara de bɛ mɔnɛ bɔ muso la. Donc an bɛɛ ka wuli, an bɛɛ ka ko dɔ k'an yɛrɛ an ka se ka baara kɛ. Voilà, yan'an ka wuli i bɛ se k'i ka, i ye yɔrɔ tɔgɔ fɔ k'i bɛ Musabugu la, mais i bɛ indication ou bien i bɛ numéro di, i bɛ lasɔrɔ numéro min na parce que n b'a dɔn émission lajɛli kɔfɛ i bɛ se ka client caman caman sɔrɔ. Ok, bon ne bɛ Musabugu la, station Shell Musabugu bɛɛ Shell kelen dɔrɔn de bɛ yen. Station Shell fɛ face a ɲɛsinen bɛ carré min ma, o carré tout droit bɛ taga fo ne yɛrɛ ka so. D'accord. En dehors de ça, n ka entreprise tɔgɔ ye Felaire Délices. Comme dɔgɔnin bɛ courage ba de b'a la, kelen bɛ ka affiche dilan, a b'a nɔrɔ yɔrɔw la. À travers ça des femmes appellent sɔrɔ, mais ne yɛrɛ ka numéro ye 70 53 90 29. 70 53 90 29. Voilà, o ye ne yɛrɛ ka numéro ye. Bon ni ne yɛrɛ ma sɔrɔ, n dɔgɔnin cɛmannin fana bɛ yen, ale fana n bɛ se ka jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ fa, ale bɛ se k'o fa parce que ni ci fɔra ale a bɛ se ma. Ale ka numéro ye 83 00 35 16. D'accord. Voilà. Voilà, ni numéro ye, numéro bɛ affiché émission dugumana na, donc bɛɛ k'i gɛlɛya. E mɔgɔ min b'a dɔn pâtisserie ka diya i la, pâtisserie ko bɛ gɛlɛya i ma, yɔrɔ i b'a dɔn fɛn min bɛ kɛ so ani fɛn min bɛ kɛ pâtisserie la, vraiment i yɛrɛ b'a ye nɔgɔya dɔɔni bɛ k'a la. Pâtisserie mɔgɔw ma la dɔgɔya tɛ,
donc aw bɛɛ ka wuli aw ka madame kan sɛgɛrɛ a ka numéro in na aw k'a ka œuvre lajɛ muso bolo nɔ aw k'a lajɛ o ye min ye voilà madame kan sisan nɔ folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma ani ka client ma bon n bɛ n ka client bɛɛ fo aw merci d'abord fɔlɔ ka aw sigi k'aw ka temps ta ka anw lajɛ ka anw lamɛn k'a dɔn ko anw ka kuma in kosɛbɛ kuma de don n bɛ e yɛrɛ fo kosɛbɛ merci d'avoir kan ka rêve dɔ réaliser parce que ni tun ye n ka rêve dɔ ye bon merci pour ça n bɛ an filɛbagaw bɛɛ fo merci beaucoup manɔgɔn n'an donna mɔgɔ min kasi la o ka yafa ma kuma ma nɔgɔn c'est ça an b'i yɛrɛ fo i ka déplacement na a diyara an ye merci d'accord Mali Kunnafoni TV kanubagaw aw yɛrɛ bɔtɔ filɛ nin ka ko yɛrɛ k'o ma nɔgɔn baara o baara bɛ yen ko cɛ b'a kɛ muso bɛ se ka dɔ k'a la muso bɛ mɔbiliba boli muso bɛ baara caman caman kɛ aw filɛ ka min ye bi ka papier ta ka taa n'a ye fo so kɔnɔ muso de ka baara kɛlen don donc an ka wuli an ka dɔ k'an yɛrɛ ye il est temps tubabu ko il est temps donc ko dɔ kuma sera voilà ni ne tun b'an bolo bi ka yira aw la wa ni ne kɛra aw garisɛgɛ ye n'Ala ma baasi kɛ muso cɛsirilenba wɛrɛw an ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau in sanfɛ i n'a fɔ an ni madame kan ni ɲɔgɔn sɔrɔ bi cogoya min na aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ la